waati dɔ la adamaden funu bi baga maa ma waati dɔ la funu dɔw bɛ na maa ma i b'a sɔrɔ sababu b'a la boloden kɔni bɛ se ka funu da bɛ se ka funu sen yɔrɔ dɔ bɛ se ka funu funu min kɔni ni baga ma don dɔrɔn baga ma funu a kɛra sugu o sugu ye n'o funu kalite nana i ma yanni i kamana ka gan an bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'o ɲini ka bila ka d'a kan ko bilankɔrɔ kamana tɛ gan i n'a fɔ musow bɛ tobili kɛ yɔrɔ min na komi yɔrɔw tɛ kelen mɛ burusi kɔnɔnaw na hali duguba kɔnɔ a bɛ sɔrɔ i n'a fɔ musow ka tobili kɛ yɔrɔ dɔrɔn n'alo jate min bɛ da tobili kɛ yɔrɔ kogo la ni burusi kɔnɔna dɔn an b'a fɔ ko gɔso nalo i b'a sɔrɔ tobili bɛ kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛna sɔrɔ a kogo finnen don a nalo jate bɛ k'a la i b'o dɔɔnin bɔ hali n'a t'i bolo i bɛ se ka ci bila burusi kɔnɔ o b'a dɔɔnin bɔ o b'a ci ma i b'a labɛn ka bila i b'a tereke dɔrɔn k'a k'i ka situlu la k'a lamaga ka bila o tuma ni ala y'a kɛ ni funu ye maa min sɔrɔ parce que ni bolodimi yɛrɛ don f'a tigi bɛ kasi safɛ n'i y'a kɛ bolodimi yɛrɛ kɔnɔna bolodimi boloden ŋɔni wala sen ŋɔni walima funu kalite o kalite n'a balila ka kɛ n'i y'a mɔna dɔrɔn i bɛ mɔntoro filɛ 30 minutes a bɛ nɛ bɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ a bɛ fɔ kilisi ma ko tu bisimilahi bɔgɔ fununa bɔgɔ cira kolo fununa kolo cira golo fununa golo cira bu fununa bu cira pasa fununa pasa cira ne ko ala ne ko akira i bɛ nin fɔ gaso nalo o y'a sɔrɔ i y'a kɛ situlu la k'a lama i bɛ nin kilisi kala siɲɛ 7 n'i y'a kɛ funu kɔnɔna funu sugu o sugu funu min sidɔnna min ma sidɔn n'i y'a k'a la kunta de ko i bɛ mɔnturu filɛ 30 minutes i b'a ye a fɛn bɛ nɛ bɔ ni boloden ŋɔni don ni sen don ni da don funu sugu o sugu funu min ma sidɔn n'i y'a k'a la f'i ka ala jɔyɔrɔ ye o tuma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu